Salam alaikum. Wa alaikum salam. Biula rana wula kasima. Naam. Amado manifiani sukukan. Kosɛbɛ. Ni y'o fɔ Mali kɔnɔ yan. Surtout diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen hakili bɛ jigin Seko Amadu Sidibe la. Alhamdulillah. Ni Seko Amadu yɛrɛ ye. B'a dɔn diɲɛ mɔgɔ caman bi i ka fɛnw lamɛn u t'i ye. Dɔw yɛrɛ bɛ ɲininkali est-ce que Seko Amadu a bɛ yen wa? I b'a fɔ o ɲininkali bɛ k'i yɛrɛ la wagati caman. B'a dɔn Seko Amadu yɛrɛ filɛ ɲɛkɔrɔ. A ka d'an ye i k'i tɔgɔ ni jamu fɔ tuguni k'a yira e de ye Seko Amadu ye ani Sogokan ani manifinya tana ani Sogokan n'a sɔrɔ maa bɛ se k'i wele cogo min na i bɛ Sogo kɔrɔ f'i ye carte de b'i bolo wa ou bien cogoya jumɛn de wa i ka cogoya fɛrɛ fara ma. Alhamdulillah. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ni Seko Amadu Sidibe Bango Amadu Malila Bamako Muntugula Farada Sabunyuma Shugonga ni manifinya tne je sababu ye ala ye je dadoni wa ala bina je badoni ala ye mauda sababu wa ala bina mauba sababu alijina doni sababu do je so sigi yere kono ya ka here soro ka yiriwa sababu do nya fo ye ngodoni ye cheyeke ni daga igera lati gula angalo na bible ko no te doni ye cheyedre bari nyo fo na pmola ngo mishi e flay ala ye mauda flafla ka bolo ke flay kini ni nyuma wa se fana e flay kini molo be minge nyuma molo bise ko ke wa mishi e flay do bi nonobo ni tara isigi ndura ko ni flay mishi gri flay tina nono soro nga mishi muso nonobo la doni baw ani doni baw la dege baw lu tikili ni wala zulumati wala nur wala zil ila al harur okmana al islamu Seko Amadu Sidibe do Bango Amadu ayenyi nga femu na shugongado nya fawye ngo mawludu ngono nana ni mami mba fe ki togo sebe shugonga kalanina wasabu be telefonina itogo de bi sebe ya ma kele mi mba fe ka shugonga do ka wane yere ko togo bi sebe wamu wani ma kele mbe togo bi sebe wamu hali be ameriki ni haga min fi kun fokalla ni shugura na ni ngoro ni wa saraka ni shugura na ko ni yo saraka ni o kuma na mbo de fi ni yo dom mi do wore kiku ni mami mba fe ki to sebe ola wa mu wanu onga shugo yere la kalile la ni ta fe ka shugo ka kala fe ba fe ka twa la kalile la katati sa komle karti do be to bi sebe o de la o wata ni fle sa komle karti do ba la to bi sebe o roya o wata ni fle watan fulani yo sara imana shugo ke bala kali nga curiosité bi do la lu yere de ba fe ka shugo yere be korodo ina do ala Seko Amadu min fle shugo kacha shugo million ba debe o kore jumei ba debe shi shugo ni shugo tikidi ngani ma kele o shugo ke bi Seko Amadu o korodo wi ala yere de ka yira nai o kuma na ni ma min ba fe ki togo sebe ro fole ni ye o togo sebe la malita ye wa wore mi me mali kono ya sa ko lebe bari mali ya furu yo na zi yo na njidi o ye wa woro de ni togo sebe ola o kuma la ka shugo koro be fiye ka nye fawye tege fleli nyo fawye je jamana ko ka da ola tege fla bi fle ni ya futu ta ka ci wosabu la ka ba tege bi fle wana ki ka jero tigo fiye ala e mum sebe kunni uira la mo de fiye o kuma mali kono ya tege de bi fle ya wakini bela jele ko miribi o kofe ka je ka dawma shugo ye wuli bali yeke nabila sumeira mamina naka bangeli ko fora nga nana fo Brahima ye awa fagali ko fora Brahima ye mamina nga nana fa ye shugo la wayu kunde kuli afora ye shugo la shugo cheti yalai ka bina fa ka ga fadi la ya fagala bela jele mo la ya fagabi ni shugo kunde che antuno dabla shugo yo sabati aminata kuma mi na nala jwalendo alakiraba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nabi yuma kelengele benna na duaka hawa nana dene pere kani jwa kanga ka ke grasiga mi mala denga nga kemni mi kemni ayofo o kofe Adama nana o chola o kofe Solomon nana o ya tafo Dauda nana o ya tafo Yunusa nana o ya tafo
awa Idrisa nana o ya ta fo Eliyasu nana o ya ta fo Ayuba nana o ya ta fo Musa ni Haruna o beddo na ka kan ta fani hani Aisha yare nana no ye fra wona furu so kunya Aisha Islamedu de nindenga ka keminya be to minga be na minga je sama baka ta aljina go be na fa o kera shugula Nabila Yusufu nganga keminye ashugoro la yoromi na yo fa no Yakuba ko kana fa ifade umuna ayala kalu yo ya mine kata afili ko na maketi shugo sabatire kasode shugora ayanya fo Yusufu ya koro fa ya sra rebe kasola masake katla kashugo no ezeli ka chei o shugore obma o barade ne ko ma do bi ka kasola ko de be shugo koro o mai ne bela Yusufu mosa Yusufu nana ka shugo koro fa minga o sabatira masake dara la kera masake re masake plashi o shugo sabatira o kofe ayele o la keri sabina ni kofe je kama e wa je koso nyojura utare mamina no ye nyonyini na uye katafe ko masake dobe keri kabi hine maula utara nyonyini na aye jamala je aya dogoni ye no ibnu yawmi ako nyine dogoni aya fa ka mnyosumana uye aye fere ka kanga pani bla awabore fitini ngaboroko ma fa katuya uye pani ndugo kono no nyosumata sani uyu blasira mamina aklara ka fa ka moma ni kala masake ke kuya dobe dimo nyo na tema akwa yu funge akatumine kana ku Yesu nyerike akanufuye utaro na fa ko na ayajo ayesu nyerike de useyira kana aye boro dafoni uyu ka boro dafoni la akwa masake ka nyosumata sani tunda ka soro aduguna kabla kunni ablara mingo were bunu yamo tado ale were proke de masake de aba fe ka dugu ka tui ni jugu yake mala ka se digere domo na fade unya kala abisira fasunya ma jeli be bama ko yana se ka ta faso kono ni bita ni mere de bita mingara mala o boma ni kono de nyuma bi po ma do ko nga jugu ma te bo be kono de o pumana o kera pamina o ye borofu ye kata tisani ye ibunu ya muka boro kono aka cheni Yesu nyarike amba bele katuya nyana tige doko ayini ndoya ni ngada fa ko sebe akwate to yale ami sharia yira aula qur'ane ko yoro mino wala taziru wazratun wizra okra au ko yoro la jeta ako matek maka dunita ala fi ako eje aita utara yoro mina ye bunu ya mu be kana ji Yusufu amina ko de dogoni bi ako dogoni mi ako pme ga ko ne Yusufu mi sara ko na ako ne masa uturu ngata o kera yoro mina utakato opmana Yusufu ya ka bloki dobo ka duma kwa ita ni Yakuba mo ko ne yira ko meha Yakuba nye fele sabinani aye bloki mine ka dira nye dala ko alhamdulillah sabinani anye yele la yoro ni be nye kam ala bi ko ke mado de kam kuma aida shugula ya hakika de ni mada ola mina shugo dawdi aka hakiri tola nyuma mbala juguma mbala ni ma shugora mami kaye ede bi shugo jiba be ka woyo jibitani e fibi nonu ke dilata o tigi bi here o de soro me here be bita ni shugora ki ye jila ji bogo ka ngo fle me ji kolileno ibi wari mi nzora be sin ta jote mi me sa ibo ta ko mi mo mi ko ba no ma ba de wala ta mame mi shuba bi pa ko mi kononi sa fe katati o tigi ka here mana na here be sin ta ka go koroti aya jando ni mayna ni shura joli kelela ni dugu jera dobe kuma kulo do serika ibi kashinye jila do ni shura ko do parfait fiela ibi na togo jugu do me ko fe iba sigina e die kono imala ro togo jugu ko mi ga duga shugo de nyita ni shura ko wulu bi ko oye isengoro jugu de wulu ni adama dew wulu bi balo hadama dew ve atseka wara ya magonya wa wuludo abe adama dew sengoro donc jugu do de bi fe ire sengoro be ki jugu ya sengoro ni shora mishila mishikelela obo chokola meni mami shora werela mishi werela oye navolo e me navolo mi no ni ya soro iba soro wale navolo do fana
maa bi se kɛ misigɛnɛ donc wale nafolo maralen bi se ka k'a bolo ni sugora kabinɛ falen la a fara banakɔtaga la fo k'a buti ka bɔ o kuma na gɛrɛsɛgɛba b'i la mais e tɛ se ka don kabinɛ in da fɛ koyi gɛrɛsɛgɛ min b'i la a ma dayɛlɛ ka ɲa donc i bi co dɔɔnin sɔrɔ la hɛrɛni dɔ mana na a tɔ bɛ tunu hɛrɛni dɔ mana na a tɔ bɛ tunu o b'o cogo la o kuma na ni sugora kuma min k'a ye e bɛ koli la ɲɛgɛn kɔnɔ ɲɛgɛn koko binna i tun bɛ lebu dɔ la dibi la o ye sutura bannen ye kan ni sugora ko du koko bɛɛ binna biriw o ye dutigi saya ye ni muso sugora k'a ye ale kunkolo bɛɛ ganana ni lamu ye gelegete o kuma o ye dutigi ka o ye furucɛ ka saya ye walima i furu bɛɛ sa ni sugora i ye cɛ i ye muso ye ko i bɛ ka baliye kɛ ni baliye ye tan ni dugu jɛra i bɛ futinɛ sɔrɔ ni muso don i bɛ futinɛ sɔrɔ komi i ka minɛnw ka cɛ ka taa so ni sugora tuma min na maa dɔ y'a kama fila kɛ ta i y'a kamankɔrɔla si fila ye o kuma na i bɛ dugu mana jɛ dɔrɔn i bɛ kɛlɛ sɔrɔ o ye sitana ye n'i ye maa dɔ ye i y'a kɔfɛla ye o fini min b'a la kulusi cilen don wali tafe cilen don dɔ bɛna mɔnɛ dɔ don i la o don o bɛ juguya dɛ sugu fila ni sugora k'a ye e tɔgɔ de sɛbɛnlen bɛ sankolo la o kuma na i ye sɛbɛnniw ye sankolo la e tɔgɔ don i tɔgɔ tɛ o i ye sɛbɛnnibaw ye kabakolo la i tɔgɔ sɛbɛnlen don ko dɔ ala fɛ ala homofisu wala kɔnɔ mais a latigɛ n t'i mɔ a bɛ se ka kɛ saya ye a bɛ se ala k'an kisi a bɛ se ka kɛ nafolotigiya ye a bɛ se ka kɛ bana ye a bɛ se ka kɛ i bɛ hɛrɛba dɔ sɔrɔ ni kɔni ye sɛbɛnni ye sankolo la ka ban o kuma i b'i jija fɛn min fɛ o de ye ala ko ni awa alakira wele sisan ni sugola kalojɛ la kalojɛ ye bonya ye kalojɛ ye alakira ka bonya ye alakira ka nɔɔrɔ don ni sugora kalojɛ la o saraka ye sagajigi kanfin ye i bɛna bonya sɔrɔ diɲɛ na min ka bon wali i bɛ den dɔ sɔrɔ den min tɔgɔ bɛna fɔ diɲɛ bɛɛ mais n'i m'a saraka a tɛ k'ale ye dɛ ni sugora tile la tile ye bonya ye ale ye masakɛ min ye masakɛ min tun bɛ yen n'a ye nabila burahima tɔɔrɔ n'a bɛ fɔ ko namuruzu o namuruzu n'i ye tile saraka a bɛ saraka o la a bɛ saraka ni jumɛn ye o de ye sɔnsaga ye sagajigi kanbilen n'i m'o kɛ i den bɛ sin yɛlɛma k'a kɛ soma ye ten wa diɲɛ bɛɛ b'a tɔgɔ mɛn soma de don wa diɲɛ bɛɛ b'a tɔgɔ mɛn fana o de ye tile ni sugora kulu la o ye alakira ka bonya ye ni sugora kaburu kura la o ye alakira ka bonya ye ni sugora i dakɔnɔ ɲi la o ye alakira ka bonya ye ni sugora nbamuru la o ye alakira ka bonya ye bari badiri kɛlɛ don kafiriw ye nbamuru gɛsi kira ɲi la f'a joli bɔra kira ko bi kɔfɛ ni maa min sugora nbamuru la i ye ne kira ye ni sugora i dakɔnɔ ɲi la i ye ne kira ye ni sugora ko maa nana su d'i ma i bɛna nafolomuguba sɔrɔ kana jɔrɔ la k'a fɔ dɔ ye su sirilen ta ka na fɛn dɔ k'o kɔnɔ aa o waati la i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ f'i jaabi tigɛ balawu hɛrɛ m'o de kɛ ni sugora kɔlɔnkɔrɔ la o ye jɛɲɔgɔnkɔrɔ dɔw ka janfa ye ni sugora kɔlɔnkura la o y'i sigi ɲɔgɔn ka janfa ye ni sugora bama la i y'i ka hɛrɛ dɔ kɛ mara maa dɔ bolo walima i ni dɔ jɛra ko dɔ ma a tigi b'a nafolo bɛɛ dun i ɲɛna bari nɛn tɛ bama da nɛn t'ale da kɔnɔ ale nɛn ye gumuruba dɔ a ngɔnɔ kɔnɔ yan n'a bɛ fɛnw kɛ la a b'olu ta dun a nɛn bɛɛ b'a fɔ bolokulu bama de ye ni sugora bama la kaban dɔ b'i ka hɛrɛ dun ɲɛ ɲɛna wali k'i ka dugukolo de la ni sugora kaana la n'a y'a sɔrɔ aranɛfu b'i ni maa o maa cɛ wa a tigi bɔra i kɔkɔrɔ dɛ kaana ye nɛn fila de ye koro b'o cogo la ni sugora o fɛn o fɛn na o y'o bannen ye ni sugora ko san finna san bɛɛ kɛra fiɲɛ ye aranɛfu b'i ni dɔ cɛ k'a bɛ taa n'i ye faransi wali visa ko don i jigi bɔ o kan nka saraka bɛ nin bɛɛ la ni sugora suruku la ko suruku bɛ k'i gɛn walima i y'a ye wali i yɛlɛla a kan i bɛna gɛrɛsɛgɛ dɔ sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ min ka teli nka suruku gɛrɛsɛgɛ i b'o de saraka sisan suruku tun ye namima de ye a tɛnɛmusow a banijɛniw a tun b'o bɛɛ minɛ k'olu furu n'a ye min don furu la n'o cɛ ka nafolo banna a b'a minɛ o la k'a di maa wɛrɛ ma ala y'a halaki k'a kɛ nin cogoya in na suruku mana bange suruku denw tolen i bɛ taa sɔrɔ cɛ ni muso t'a la suruku denw tolen i b'a sɔrɔ cɛ ni muso t'a la ni min kɛra muso ye ka ɲɛnatigɛ o cogo la o bɛ kɛ muso ye mais i b'a sɔrɔ suruku bɛ yen cɛya bɛ yen musoya bɛ yen suruku b'o cogo la nka ale bɛ cɛ tɛ muso tɛ suruku b'o cogo la u mana tugu min bɔ k'o kɛ muso ye kaban o bɛ kɛ muso ye suruku kɛra tan o tuma na i b'o saraka i tɛnɛmusow i banijɛniw i bɛ fini san k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra i b'a gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ bamani n'i sugora kulu la k'e bɛ ka yɛlɛ kulu sanfɛ i b'a saraka n'i y'a saraka i ka ko tɔ bɛ kɛ desajigi ye o rɔ sisan i bɛ hɛrɛ sɔrɔ
ni sugora sumana kununa ibi nafolo soro ibi bara la me ibi ko fe tika nafolo no ko fe ite wari ndo na doko be dison bunu ndaka soro wari mana ni wari na dison be boy kono na chena kuma na ibo joni fa wote ibi shugo sumana kununa ni sugora sumana kununa kebi ka boli dugukolo jalaka boli ve mi bolo oyo ko bani ibi tamaisira ni sugora moto la kebi ka moto boli muso do bina noroila na kera furuko do na kera nega so abi noroila kono no kera furuko abashi be ko dalai sa wuro bla sa wura futi ka kuma shugo ngafle amina shugo munundi kono gango udo me beki jigisigi ami shugo munundi hada ma defla lati fatu anyina mo ma bale mati fatu anyina mo idoma ti fatu anyina mo ijenyo ti fatu anyina mo meni mami ma jachi minedu ali meri opma ni shugora mami ke meka bogo kenen noni ka bogo nyaro o yesaye ni shugora ki be ka so muni bogo o yesaye ni shugora ki be ka mobili ko o yesaye ni be ka mobili pousser o yesaye ni shugora ka gwakura jole o yesaye ni shugora ka sraba ble dale kata o yesaye bina do shugoyaro ni shugora ka ye mami ko aw be ka tagishi joni yere a be ka juguno tay ni yo ye doro sika kay bolo bi shugoyaro o clé flanka yere ta wa amna ma wereta ma re bi sa shugo mi no bi deyla o bi boy ko ito la kali roso meleke bi nyeda fie iseko la kali opmana ami shugo de yirawla njugoro adama de ya shugo de ne ma mi ye dugale ye ka ye dugale e yere yola itogo bina fo ko bawde la ne ma mi shugora ke ga so jora sugu fero ibi ke jamanye mai ne ma mi shugora ko polisi unani mine kamero tiki bolola inu so jawte ko jugo here dai ibi na taki bla jama do nyefe ne ma mi shugora ka surashu ye ibalema dobe wali jenyo godo abeka bugi jugu ko fe ki kele ni mami ya marfa ya yere bolo o ye here ima o yi kele ka debeli tige mais ni ya marfa ya maw bolo ko ni o de debeli do tige ni fana kamale ni yi jo ka muguchi o shengele fla no ko ni ngera kaba janva mi ngume siri mi ngume o yo bani ni sura ki yere bo ko no iye bona soro ka daele ika ko bina fale kurai ni sura no jila na soro ye na volo tige na volo bana ibina ke fanda yalama bina sisa na soro ye fanda fana ibina yalama do soro mimi nyemi ko imen du boina ni sura sanji pa be ka kanna ibina here soro here mi na boyoro ka jani mo saraka yoro ka jakuju sangi se eto boyoro do boy ko imen du bono mami shugo bla me manifiat ne do do ala mami a carte go ga wala mo o shugo carte o wala ne do ni mami ma fe ka shugo ere kala kala ki to esi yoro la wasabuka itogo sebe ala wamuga ma kili ibati kala ibe ameriki yo ibe france yo mbi kala ni mi afie shugo saba ni shugo rani na ngoro en yo saraka en ni shugo rani na ngoro en yo saraka en ni yo do iba fo shebo nye ko do re dia me do re kiku ni bi fe ko ke to bi sebe ro wamuga o meni mami ma fe ka ke ale mana shugo ke o koro ka fie sa komle wata ni fla mali ko ka me mali ko na ya sa komle wa wo wala la sade o famna tege bi fle ki ka burjuchi o wana ni jamana koka me mali kono ya wa kidinu me mali kono wala libala mali kono mami ngulla ka fima bomne al mali kono mami achi wa o mali kono ni min nana ne ka so de kudu me ni dai si yoro la ko telephone bi wa fla de sa e wa fla ni mami be ko la ni dai si bo kono ka telephone la ka tege chi ibi wa fla sara abikatini o famna o plana mumi malefia che mamo munu mi here che mamo che mo musomi nabi bo afurche ka so ka so ni furche ka diete ala bo danga de marka mati bola musomi die kono sugu wolon fla si sugu ni sugu ti kelenyi muso yo sugu jo wale juti bo o dezo ko muso e klongeke o te demba o bagi o te fama bagi o te tridaba
ngolu izini di abi famu mami mi sigi ka kojugu bisigi ni mawi ma be ala be karati otigi mami mi ibolo kuru kina nyeta otigi bi sabonero ayo yeta o bi sabonero mami mi joki kamineta ma do bi ko satai bol u yaf ci bolivela u ye mara faci alawa do bi ko tigi satai ma yimi ka demise yala ibake bagge mami mtama choba se fofo fwa duguma hereti doka mami ma bolo flat dako katamata otigi bi sakoma yar fura be no fura bala me kala marude igi de kala akana soro de kanyi mami mi munata kuma na otigi shimanja aba jandora akana mawdigola mami sigi ki senge ne genge dugu kolore kera muso ikera chei no kera kabe billa no se duma wotike mami se jugoro pew ase bebe data ni kera chei muso bila no du bila no ni kera muso o cheka ko bani muso bunjima obi che mara che muso turuma kano bla ka so no kera kaba che de be dumine katali ani saga muso biema biekulu be grebe saga muso mi no kera ka du kono ne kuma na daro kuma ti jaji abi famu she ku jige bo chogola she no mi jigile ta ofana bo chogola no lu bara ni du kono be duci kle bato moso ali ni kera jine ali na che kera jine ate kabama muso mi me abe mi so rosiri ka tengolo bla kenero ta ni ya tama to e ba fo ko jo fale mala tengolo kuru be ke kenero ali ni kera jine utama jigini o kuma na chebe tunu no lu ka du to be fosa misali la bi fo de ko anu ngadu nga sedu ngadu o ba le o te fo bi mami ba bunji bla ka dakwa ka la militant woti gresega kadi ni mami bunji jera ka tema kunzigika ni ko ibo malo yere bi chodinge ko karoke yere bo la de ben jogo na ye mami nufle dayele kalangela badu ka nufle dayele ya nyoro ka misenya aya do kalala na ye mami klo bi dabri ngolo be kla ka dabira no feta ayo ga saraka bodde ndo klo be guya de chakoroba noko jugu obushi debi ngori ko shaire mota kona ladamu do ni bi bushi penyi ba penyi no kera obi ma jugu ni telu e sabaye telu kelembe we telu robere me telu flabe ma bi sa segero telu mimbe kekere da feta we fama telu doba bi kunjero sano ka kene shaka bo ina doge manyuma kula ni mami ya dakere flabi jete poye kani darokuma fu ide yi ko do dra bala kani musomma sigi ma ba sigi ma ba keta wote chekini musu ani wali judo ni ya tabi jine yake ifuru muso sigila nguru ko ta kani teru chemo ka dumini sigo ka dumini doka hali muso wali ju avec longeke ka dumini ta ka mine sigi kimirika ira bi go dunta ni dew nyana tigara o bebi ta ki flile cho so bonai mami ma dale cho glana ka se fla che ko da denela ibi satunga fe iti sasu hala kare ka sakene ma ite sai ka su bono aya jandu muso mi me bloki bo akana ka sigu ka du kono ala ti herejega lati ka o chema muso mi ma kungolo foni kabla hereti do che ka so muso fitiri dafe kolila lasirito obe de ka kirikiri masato ka dajibo anyeje bibo muso lasirito me kolo da ele dugu klamo shufe ka jibo kolo kono obe de ke boboi muso lasirito mi ni bi sigi mine dabrile dala alla kera belekise ibe bismillah kala la ka bla mine jugoro ka soro ki sigi ni sigi mine vile dala te obi de fa de mana wulo atogo bi je bemne me foite mami mi kloro bota kalamala shufe wali klefe o kele sa ko kalama ku kare ko fli o to ka klaki nyiro gonoy e klo be do dahiri me wala shita la tigay mo aba jandu ni mawla mali viat ne wiyi mami ma keta o ala kan gishi do o tigite wonu ni mami nga butiki dati gara ka shi klebi yolo la
tile bicho o yolo blema mi do aka butiki kono sa kuru bebe la nokoro na kare ka duwe ibo chogore tisi yere kofi nga daga fura do bola o daga bi do kungo bana ni aye sraba o fle butiki munu na ye dugu mine kata dugu ba mine par exemple ni nda tile bi sa aye dugu ba mine aye dara la jesra inje chi mbeta butiki mu mbeta lu dashin de kororo munu meta olu dashin de tile bi lo aye ni ma fle bani ba soro kini ve yoro de de bitigi ni mawye ni ma vela no iba sara be hala ki de aw be abe ba do du be to ho klebi yoro be do munu ngona be bi to segero wa dugo chugola o kuma ve ka fawye ni ngal yoro be so amadu ida baraka do manifiya tanala ni ko chama fo ma do ere na do jaja ni family la de gunu ni ma mais abe fe furaba sura ko ni ba furaba aramade o furabe ko no chama se wa amadu ere bi se mina ni no ni fe won fe fle ka fo do muso kuru gashi no bi bolo I ka fami nyable wa muso mi na kibiri flabe gashi ni ona on muso do be obi daji kuru wola bolo no ka gla fatew ni chei da oro ka ba ka ko bane we si ka daga ko sa ha sunogo ka be do la obi herege ni sunogo gorodo ka be fura do be kan go fana ko obi nyei mo no te bi chu sege no ti fo itinya arma de da chugo be min chei wa fo koroti tigi de kolo tigi de ya do ya boye tay mo ko la koroti te ku mime mi go defie ma da chugo be min chei ala ba do e kera salame kera kafiri we arma de yadro we ala ka kote me da chugo ere ka kote ani arma de sigi chugo ani puma chugo ani ke chugo ani dla chugo de be arma de ka kuba ala kira ma fo banza ko klonge mani klonge bo fo de ama fo banza ne ko klonge mani to do be muso do lo ba fo ko sudat ko kungulu ni kero fe ka boy ka ko bani iba sura che kani chugo mi ala bado we fanda muso ide iba e fanda bulu fanda te hala bulu so na muso kan ni fay e fendigila ma e beti noro la ka hele be ni bati say denigero fana be mimi ka sheleta fana bo chugo kilela ala ka ande sababa shogo namboro bela bana kele ga ma chamante oh fura be bana bela ni ala e latiga buli ni e lanyini mange ba nyeso me malien be kera sisa daga kele ngi mana daga kele no ma mi ve be boko to ko tie damine kam o reseke ma shima ne wele ni hakli matena ma fo ne boni yeni ngaka yeni ngena ena ba feiti bone wa yeni ngela kan ngela ay raw man ngenela ni ne yemina o mane be reswawa bebe ni jugula je bebe ta ko wari bala mari bala burkina bala bebe ta abeka saika ni jamana ni mawdi François Hollande ga jamana abeka sonu no binna ima ubena kado to cheka na ima eti ma ko nyinite ere be bato mina e ba kala na mina me folo ala fe a o ko imbe ni jugu idela abi famu fura be banawla konoro bana fango fanyo de fi fura bala fani asro ala ka saya de ni ala ko ni da saya kama fura tema de konoro bana fura dira se mamadu muso ka dembo ya famu lu fura dira parce que shugune ka uma abi famu ani furuko furu wala me nyana nyini na ko tede nde che fe fo che kili on to furu tugudo me ala ka furu ko no haya diramo o kuma fitiri sira baro bare na bala ni ala ka wati sila o kuma na ababla o de kama waya fiza illa hududallahi inshallah waya kifa inda amrihi wa nahihi ala ko aya to ale ka nyamuri ya mala unanyo anau kaka jola waya tuba ila allah qabla an yasbata alayhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.